Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمي جاك على تنوك على بركة أمي سالي دان فولا سون هرمك نوي على كري أنا سمغو أني مومري تغروكو nin diiney demeli la ni nin nafolo la ala ka an bɛɛ lajɛlen ye o jamakulu sanuma in na bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ an be famana an karamɔgɔ alhaji mama famata lada do sango san a be taa ka musokɔrɔba ziyara ala ka hinɛ la ani silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ka sabu kɛ ala y'a garizɛgɛ ka ale kɛ den ɲuman ye den ɲuman min ni ala kira y'a kofɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ka kumakan sanumaw na k'a fɔ ko ni maa sara i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ fo ka to fɛn saba a fɛn saba dɔ la kelen a ko den ɲuman min bɛ to i kɔ ka sarakati b'i ye ani ka duwawu k'i ye o la an karamɔgɔ alhaji mama famata ale ma ɲina a ka musokɔrɔba kɔ ani silamɛfuruw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni ɲinanta ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn samedi don février kalo tile 16 san 2018 jama bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn kunbɛn famana kaniɲɔgɔnw sigiɲɔgɔnw a karamɔgɔlakaw caman ananga shirifu dubaw chama walasa ka se ka taa fara an karamɔgɔ kan ka nin baara in ka dɛmɛ ala ani ka duwawu don musokɔrɔba ye ani silamɛ firow bɛɛ lajɛlen surafana dumuw kɔfɛ baara kunfɔlɔ daminɛna ni wajulu kɛnɛba sigili ye karamɔgɔw caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ mun kelen o kelen bɛ se ka so in ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen wasa don dakuruɲɛ damadaman ka ŋaniya yira kɛ min b'a to fasamantiya ani baraji ko min be ziyara la u yɛrɛ kun ka se ka dɔ sɔrɔ la shirifila jabarani tɔgɔya la an sera ka min sɔrɔ ka lase aw ma an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ibi min filɛ ka dɛsɛ k'a dɔn o de ye sigara o de ye saya ye ala ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ ako والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا alako والنازعات غرقا ne ala nyenkale ni melekɛw ye melekɛ mun ne melekɛ baw ye n'u bi kafiri satɔ ni bɔgɔti ni barika de kafiri satɔ man nɔgɔ ala de ko ten maa o maa ni tɛ seli i tɔgɔ ye ko kafiri hali n'a y'a sɔrɔ e bi diɲɛ bɛɛ hiji e tɔgɔ de ko kafiri e ka ɲuman bi komi n'a fɔ n'i ye bugurijɛ kɛ fara kan samiya waati fiɲɛ mana n'a taa ten wala ni sanji jiginna a b'a ko k'a bɔ yen lahara i tɛ taa foyi sɔrɔ i bolo n'a y'a sɔrɔ maa kun y'i ŋaniya dɔrɔn ɲɛ ko seli ko t'a la ala bato ko t'a la i k'i ŋaniya ɲɛ ala b'an da mun kama ala y'an da a batoli de kama o kuma maa o maa n'i tɛ seli i ni bɔtɔ ala ko k'a bi tufa ni barika de ye a ma nɔgɔn dɛ o ye kafiri satɔ de wallahi ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا ala ko ne ko aw ɲɛ t'a la de wa
ni kafiri nabina sa al malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum ko ni selibali bina sa melekaw bi to sa sigara kono kan nege bereke ki bo inyeda I ko igala ka ibokolo ba be bo ka be do nyona na docteur bi kun serum donné do ila ulu ta do fien wulila folikelaw ta do fien wulila e kele ni nyebala arabu fima kafiri sato ani bojugo wallahi akajugu ya ni bela tasuma bi ka jikala me ka ki gono kono melekaw be ki boko ala kuma kani do kafiri bi satan o ma mawo manati seli naw ya sato akasa nanga nogoyati do ba ko ko karisa ko aka sigara nogorande ala ko wonna zaati gharqana man nogoya balawni mashiba min be ka daka edi nyatala no ta man nogoya arabu fima ala muntugo ola ako wonna shitati nashton ne ala kallani meleke bawi nu be islam nyuma sato ni fushi garibi foshi ka bo fini na chogomi islamen nyuma ni bi foshi te ni bi bo iti dimi fu isanti ala kira manto ala ganta giti sayaka jugum adama de fari kolo shi e shikse wa keme ani wa mwan nani tani flabe kungolo dorona ko ni be sa shikse kelengene be bi sayana de murike katarga wa murike mala kira aye saya dimi ta ka ba manto mbeka ala kira ka saya wati ala kira ngingalke ako ni meleke ma ko ndoko saya ka jugu tadewa ako muhammadu ala ko nga etam ne ni noyay dan fente etay nyo nasoro ako ni saya dimi kira tay nyanyi ni ala fa ka konton dan muhammadu ta ka kelenga klane mantonji Allah o ko woni kama ni ma ni sara o be kware mu do inu inyekse ani dawni klo wobe yoro be kware mu da bela masiri wara tede ko ni ma ni bina bonu ya botis il fare ko kono na be ci joli de la fo joli be jigi do kono a yoro be ba dimi woni kama o be kware mu da yara sa joli kana da bo yoro do fe wallahi qul ya ayyuhal ladzina hadu إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين على نبيك أكان جونينغا ako aw munu kandara akante be made miya do saka kunu be miya do ko ala be ala yenda bi fa be kla kan nyinga aw munu kandara wudi kodu na ya soro ko aw tigi le do aka tigi ko na ala ya aw da ko ali jina be mun aw ti sa na tadi dan fen shima ala jabi hali kira usirana sayani la yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin ala ko adama non ti sayana tade muna ko sabla uyere bolo bara minke iye shoni hake minke iye ngalo hake mintige iye nambar hake minke ma korofo hake minke jenya hake mini glomi hake minke ebo don eti princesse ala sabla etaro na so ne ala yo yafo arabu fima قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم على قول سيامين أو ببولاني سيامين أو قد قابي أو نيدي ببولي كتير دامدي نيجي كوي سيامين ببولاني إبي تير دامدي مثال لما سلمان كواتي cero mi bwaka jamana na bina baroke surmana fe ce shi bana li kulli ummatin ajalun ala wati ne sebe bega kitabu ko shi hake idha jaa ajaluhum shina bana la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun ikadoni tatu segoni nyetu hake ka faraka nyetu hake otibwala na serado ni meleke bata ka barali ni mena meleke dona kanisi ka chain laje aye chefle ka fle fo jesrana abora ka ti munu chei gere sulmana na ako chemi be ako ni masugu mai sulmana ka ma ko fa innahu hadimul lazati murammilun nisaa'im yatimul awladi makhrubul buyuti ako nin chei ale de be dim to wele ko yatime ka muso to wele ko filiato abi duti ka ken to mo ka jama be fara ako ni mena meleke katar morge cheko ni nimene meleke kwawo obina e ka soya wa kwawo ko nteridu ko dumo da bina baro kemfe a ko ni e teridu ne terite fie so wila kanta ka tambla nga jamna la nteto ya arabu fima solomana kwa ma ko sabali akone ti sabali akoni tara kele yoro ni kisa jigina ko sangise ni shima bakabi pankun ako kele minti ba ko shiti bitula ko mitadi
ay sira minɛ Solomana ye fiɲɛ so wuli k'a ta ka taa bila a ka jamana la a ye dayɛlɛ yɔrɔ min n'a ye salamu di dɔ ni mɛlɛkɛ ko wa alaikum salam a ko cɛ sumayara dɛ cɛ y'a dɔn cɛ min tun bɛ Solomana fɛ a ko nin don a ye mun fɔ a ye qul innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum a ko saya min n'aw bɛ boli a ɲɛ k'a b'i ɲɛ e bolila de o sa i nana sɔrɔ a b'i ɲɛ yan filɛ dɛ maa ti ta k'a dɔn أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة ala ko i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i taara sanfɛ ka jɔ ka don jɔlimafɛn jan kɔnɔ ko saya bɛ t'i ni tigɛ ye n'i y'a ye ma sa a ma se n tɛ n'a sera i bɛ taa di nin minɛ mɛlɛkɛ ye nin fɔ a ye a ko maa ti boli k'a dan koyi a ko n y'i bagabaga de sabula n b'a dɔn i ti to yen i bɛ boli o mɛ maa b'i wolo yɔrɔ dɔn mɛ i t'i sa yɔrɔ dɔn dɛ khamsatun la ya'lamu ghaybaha illa Allah fɛn duuru bɛ maa si t'o dɔn ale mɛlɛkɛw inna allaha indahu ilmu sa'ati diɲɛ bi wuli don min maa si t'a dɔn wa yunazzilu al-ghaysa san bi bɔ yɔrɔ min ka jigin an kan ala de b'a bɔ yɔrɔ dɔn wa ya'lamu ma fil arham muso denso kɔnɔ na ala de b'a dɔn wa ma tadri nafsun maza taksibu gada e bɛ bila sini e kan ka mun kɛ i t'a dɔn lahara ko bɛ kɛ cogo di maa si t'a dɔn wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamutu maa bi wolo yɔrɔ min i b'o dɔn i b'a ɛri dɔn i b'a segɔni dɔn a san yɛlɛma f'i bɛ fɛti kɛ nka i sulu don yɔrɔ min i t'o dɔn nin fɛn duuru danfɛn t'a dɔn ni ala n'a ka masaya tɛ silamɛw an b'an taasi ni nin maaba ninnu ye wajuli min kɛra sisan an karamɔgɔ fɛ ne yɛrɛ bolo wajuli yɛrɛ man ka kɛ su in na bilen nin b'an bɛɛ wasa silamɛw anw kan ka miiri nin kɛnɛ in mun y'a fara ɲɔgɔn kan sabali ani yɛrɛ majigi fɛn min ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ka dugukolo kan o ye sabali de ye ani yɛrɛ majigi cɛ min bɛ an ɲɛ n'o ye Seko Mama Famanta ye a silamɛw ɲumandɔnbali ye fitiriwale de ye arabuw ko ma ko kafiri a silamɛw Mama ye cɛ ye n'o de f'i ye ka caya n tɛ kuma daminɛ yɔrɔ si fo n ka an karamɔgɔ a n'an fa foli kɛ n'o ye a Seydi Sharif Usman Madani Hayidara ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan ani Ustaz Sheikh Mohamed Makiba an b'a fo ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan ani groupement mɔgɔ bɛɛ ani kanuɲɔgɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an seko ko bɛɛ bonya bɛ min bolo n'o ye Abdurazaki ye n'o ye Seko Anwari ye silamɛw an nisɔndiya n'a ye Amadu Bilen den mana ye kɛnɛ o kɛnɛ kan ou bien a kalanden mana ye kɛnɛ o kɛnɛ kan ou bien a kalanden dɔ ka kalanden mana ye kɛnɛ o kɛnɛ kan a man di anw ye an ka kuma ye bilen ayi nɔrɔ dafara ye dɔɔni dafala ye n'u ye bayanu ye lasirali fana dafara ye o kuma ni ninnu bɛ kɛnɛ min kan o ye kɛnɛ nɔrɔlen ye a silamɛ an bɛ ala deli gɛrɛsɛgɛ ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an n'u ma an bɛ an ta sini min ye ni o de ye kɛnɛ yɛrɛ tigi ye n'o ye a Sheikh Mama Famanta ye silamɛw a ye koba caman de jira an na n'o ye yɛrɛ majigi ye alakira alayhi salatu wasalam ala ye kira bɛɛ sɔn fɛnw na bonya dira bɛɛ ma nka bonya min dira Musafa ma o de kɛra ko yɛrɛ majigi kira de ye yɛrɛ majigi ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ala ka dali la silamɛw Seko ye o sira de jira an na an ɲɛ b'a la o cogo de la fana mais an kan k'a ladege o ye fɛn de ye a ka di ala ye ka tɛmɛ dugukolo fɛn bɛɛ kan nka a bɛ nin bɛɛ la fu nka a sɔrɔ man di sabali yɛrɛ majigi silamɛw wari ti bɔ k'a san sanu ti bɔ k'a ta nka ala yɛrɛ ko k'ale b'o de fɛ nin dugukolo kan silamɛw Mama Famanta an bɛ nisɔndiya n'a ye ale yɛrɛ yeli dama ye wajuli ye
a yɛrɛ ye mɔgɔ min don diinɛ na silamɛw ka ca dɛ mais wajulikɛlan tɛ mais a ye mɔgɔw don cogo di a jogo a ka yɛrɛ majigi a ka yɛrɛ dɔgɔya ka sabara bɔ ka fugulan bɔ bɛɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ni dusu dɔ b'i la n'i ye faama da ye i b'a dɔn ko tiɲɛna ko nin bɛ ɲɛ o tuma an bɛ miiri ni o ye ka nisɔndiya n'a ye an karamɔgɔ n'an seko ka kuma dɔw la n'o ye Gijo Alimami Ala ka hinɛ ni silamɛsuw la o de ye an ka seko ye Gijo Alimami ko Ala ka hinɛ ni silamɛsuw bɛɛ la a ko ni i ko ko karisa ka ɲi nin ye maa ɲuman ye ko i ye bolongani kelen de sin o tigi ma ko nka bolongani 3 sin bɛ e yɛrɛ de ma ko e ka ɲi ka tɛmɛ o ka siɲɛ 3 ko n'i ko karisa ma ɲi nin ye maa jugu ye ko i kana siga fiyewu i ye kelen de sin o ma ko o ma ɲi ko nka bolongani 3 sin bɛ e yɛrɛ ma ko e de ma ɲi siɲɛ 3 ɲɔntɛ ko ni mɔgɔ min ɲɛna i ti maa si ka lebu ye bilen kada kira ka kuma kelen kan alayhi salatu wassalam tuba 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 liman shaghala aibuhu ani uyubin nas Gijo Alimami kun bi kira ka ni hadisa in fɔ an ye don o don ko arijinɛ masaya sigiyɔrɔ arijinɛ palais arijinɛ bɛɛ bi kan ka yɔrɔ min ɲini alijinɛ kɔnɔ kira ko o ye mɔgɔ de ta ye mɔgɔ min ka lebu o y'a yɛrɛ kamana gan ka mɔgɔ tɔw ka lebu to yen Gijo Alimami kun bɛ kuma fɔ ka da nin de kan ko mɔgɔ min hamina n'a yɛrɛ ye ne bi kisi cogo di lahara n bɛ se ka arijinɛ sɔrɔ cogo di ne bi bɔ diɲɛ kɔnɔ cogo di ma malo ma hayiba ko mɔgɔ min bɛ miiri nin na e ti mɔgɔ wɛrɛ ta lebu ye bilen silamɛw diɲɛ man jan koyi ɲamasɔnni ye min fɔ n'o ye saya ye o b'an bɛɛ bɔ an fɛn fɛn filɛ faama na ya bi an bɛɛ ka saya waati dɔlen don waati jan tɛ ayi nin diɲɛ giri ni nin tigɛ ka ja ni nin bankacun bɛɛ kɔ waati ni min bɛ yen n b'a fɔ aw bɛɛ ye wa sɔsɔli si t'a la u b'an bɛɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔ an bɛɛ da birilen bɔgɔ la san 200 san 200 bi kɔ mɔgɔ hali den minnu wolola bi a b'a bɛɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔ kuruya dama de bolo ka fɔ n'o ye Kadɔbugu ni mɔgɔw ka foli ye Ala ye Muhamadu de k'anw sigiɲɔgɔn ye bamananw ko ten ni fɛn fɛn ɲɛ dɔ ka tɛmɛ ɲɛmaa n'i kan jate a ciko de bi sɔrɔ i kɔnɔ Ala y'aw ni Muhamadu kɛ sigiɲɔgɔn ye Kadɔbugu ni mɔgɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan hakili la dugutigi tun bɛ yan sisan ayiwa alimami caman fana bi kɛnɛ kan yan mɔgɔ caman bɛ Kadɔbugu na bi a bɛɛ bi kɛnɛ kan yan a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka Muhamadu fo ka barikada o la foli in kɔfɛ ka yan dugutigi fo ka alimami fo ka yan duguden bɛɛ fo o la o bɛɛ foli kɔfɛ dakuruya damadɔ dɔrɔn de bɛ n bolo ka lase ɲɛnamaya baara o baara ɲɛnamaya baara o baara sababu de b'a la n'i ɲinɛ n'a sababu kɛ e mago bɛ sa Ala de ko tɛ kuranɛ kɔnɔ fɛn o fɛn ne y'a na sababu fɛ a kana ɲinɛ sababu kɔ a sababu ye jɔn ye o y'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Ba Hamza ye don dɔw de kɛra a la ale ye gɛlɛyaw de kɛ n'o de kama Ala nana nin kɛnɛ in sigi nka gɛlɛya jumɛnw don mara gɛlɛyaw don a ka di ne ye k'an ka kuma de boli mara ka bi sabu ka d'a kan fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ a kɛcogo ɲuman bɛ mara de bolo wa fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ a kɛcogo tiɲɛ bɛ mara de bolo o kama don dɔ la ne ni cɛkɔrɔba dɔ sigira an kumana n tora ne bɛ danga de kuma fɔ ale ɲɛna a ko ne ma ko ne bɛ k'a kuma ni danga ye ko nka ko fɛn bɛ yen k'o ka jugu danga ye ne ko n ko bɛ se ka kɛ cogo di n ko ni danga bɛ mɔgɔ kɔ hali i bɛ alabato min Ala mago t'a la
ako bena ta o ta fɛn bɛ min ka jugu danga ye ne ko mun ye ako marabaliya ako ka jugu danga ye ne ko n k'a walawala n ye a ko i ni dangatɔ bi jɛ ka sigi ale t'a dɔn ko dangatɔ don i t'a dɔn e ni dangatɔ bi jɛ ka sigi e t'a dɔn ko dangatɔ don nka ni mɔgɔ marabali sigira o yɔrɔnin bɛɛ i b'a dɔn ko nin ma mara Sisa atakbir Shaba takbir i b'a dɔn ko nin ma mara donc mara i b'a dɔn a bɛ boli fɛn bɛɛ de kan an sigilen filɛ kɛnɛ min kan a source ye mara de ye jɛni ka kɛnɛ don an ka musokɔrɔba n'o ye Bawa ye a fa n'a ba de y'a lamara n'an y'i di cɛ ma a kan ka bonya ta a kan ka bonya ta a marala ten de a sɔrɔla ka na di anw ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Ba Hamza ye a sɔrɔla ko o sira in de taama n'o mara kelen ye fo ka taa da a kaburu kɔnɔ ɔ o falila min na i m'o kɛnɛ de ye sisan ɔ mun kɛnɛ don mara kɛnɛ o kama hali Ala yɛrɛ de y'an kalan mara la fɔlɔ Ala yɛrɛ de ye mɔgɔ kalan mara la kuranɛ kɔnɔ fɔlɔ Ala ko cogo di asariku wasarikatu faktu adiyahuma zo cɛman ni musoman k'a k'u tigɛ fila tigɛ n'u ye suɲɛni kɛ mara de don a kɛ kun ye mun ye n'i ye kelen tigɛ tigɛ peut-être o bɛ se ka mɔgɔ 1000 waju ɔ o bɛ boli anw ka hukumu kɔnɔ cogo di i den kelen bɛ yen n'a ye nɛni jugu k'i ɲɛna i b'o minɛ i b'o bugɔ den dɔw b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ja ko nɛni jugu man ɲi olu b'u farati nɛni jugu la o la nka n'i ye anw ka hukumu kɔnɔna jateminɛ bi o tiɲɛna anw bolo bi anw muso diyara an ɲɛ bi ka tɛmɛ Ala kan an denw diyara an ɲɛ bi ka tɛmɛ Ala kan n'i ye sigi jateminɛ bi fɔlɔ cɛni min filɛ nin ye bi o tun tɛ yen fɔlɔ nka mun y'a kɛ fɔlɔ ni bi ta u tɛ kelen ye mara de y'a kɛ maracogo ɲuman n'i y'a kɛ hali n'i tɛ silamɛ i b'a nafa sɔrɔ diɲɛ na yan hali n'i tɛ silamɛ ye maracogo juguya hali n'i ye silamɛ ye n'i y'a kɛ i b'a kɔnsan sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan anw yɛrɛ ka denmisɛnniya tile la o kɛra sisan ye n'i y'o jateminɛ ka tila kana bi jateminɛ kɔnɔganba don ni jumɛn ye ni dumuni kun sigira a tun bɛ fɔ de ko a bɛɛ dɔgɔnin ka taa tigɛwji soli i bɛ tila ka taa mɔgɔw wele n'an nana sigi dumuni kunna a bɛɛ de bɛ jɛ ka tigɛwji daminɛ dutigi ye hali ni mɛlɛkɛ b'i kunkolo la i tɛ sɔn k'i tigɛ ko i kɔrɔ tigɛ ɲɛ o kɛra anw ka denmisɛnniya de kɔnɔ sisan dutigi b'a tigɛ ko min d'an bɛ ko o b'a tigɛ ko min d'an bɛ ko o b'a tigɛ ko fo ka n'a bila laban na min ɲini Ala b'o k'i ye o tuma n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma a n'a ka kisi Ala k'o jiri Ala ka ciba kan a n'a ka sodunw a n'a ka sahabaw ani jɔnma minnu tɔgɔ la fo ka taa se alikiyama jɔdon ma o tɛmɛna n bɛ lamɛnbaa bɛɛ fo ni silamɛya folikan ye folikan min b'a la ni alijinɛ kɔnɔdenw ka folikan don folikan min b'a la na kisi b'a kɔnɔ folikan min b'a la na hinɛ b'a kɔnɔ folikan b'a la ni barika b'a kɔnɔ o ye folikan jumɛn ye o de ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu an badenw foli tɛmɛnen kɔfɛ ani ɲɔgɔn barikada ni ɲɔgɔn waleɲumandɔn tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Ala tanu k'a barikada bamananw ko kunu mana fa cogo o cogo an n'u fo u bɛ kɔ a kɔnɔ dɔnnibaw ka kɛnɛ n'i ko ko gɛrɛbu ka kuma ye ko kalanin ka kuma ye i ye kuma gɛlɛya wolo nka arabu ko kuma o kuma n'a bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ tɛ to yen walaw bɛ harakati lisani o de sababuya la o de y'an sigi nin kɛnɛ kan an ka dɔnnibaw ɲɛfɛ an ka seko ninnu ɲɛfɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka si ni kɛnɛ Ala k'a dan n'u ma n badenw an sigi bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ min n'a bonya ni mɔgɔ tɛ se ka fɔ ka se a dan na kɛnɛ ka fɔ mɛ fɛn dama-dama kan a ka fɔ mɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min kan o bɛ wele ko a ziyaratu
o islamo na akawuli na ka taa bɔ ɲɔgɔn ye na ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ na ala kosɔn na kira kosɔn tiɲɛ filanan na kɛnɛ ka fɔ min kan na o de ye dugɔɲini ye oh dugɔɲini cogo di na an ka bɔ an sigiyɔrɔ la na k'a fɔ an bɛna faamana yan na an bɛna mun na na an bɛna ala kosɔn na an bɛna kira kosɔn Na. an bɛna maa ɲumanw kosɔn na kɛrɛnkɛrɛnlen na cɛ min n'o kɛra sabu ɲuman ye Na. ka nin jiri in turu Allahu akbar n'o ye sɛki mamadu Allahu kamata ye akbar wa la ilaha illallah wa lillahi alhamd sahih cɛ min na n'ale kɛra sabu ɲuman ye na ka nin jiri in turu faamana yan na ka kanuɲɔgɔnw wele Na. ka balimaw wele Na. ka teriw wele Na. ko an kana fara ɲɔgɔn kan ka se ka dugɔ in ka se ka barika n'a nɔrɔ cɛ oh n'a ka d'a ye na a kelen bɛ se ka wuli na maa minnu ka d'a ye k'u fara a kan na ka na ni dugɔ in kala ka taa n'u yɛrɛ oh tiɲɛ nka ale ko ayi na ni dugɔ in na a ka bɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen Na. bɛɛ lajɛlen ta don Na. madama ni ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam na i b'o niyɔrɔ sɔrɔ a la na n'o bɛ wele ko dugɔ na sabanan ye jumɛn ye na o ye barika ɲini ye oh ka d'a kan na an sigi bɛ dugukolo min na na n'o ye nin kɛnɛ in ye na fo ni kɛnɛ min ye nin ɲɔgɔnna in kɛnɛ ladege na ɲɔgɔn tɛ nin kɛnɛ ninnu i b'a sɔrɔ u ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ tiɲɛ siga t'o la a tɛ fiyewu an bɛ segin ka na daminɛ nɔfɛ na n'o ye ziyaratu ye na ziyaratu na arabukan don na o kɔrɔ ye ko balimaw ka wuli ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ala kama dɔnnibaw ko na o ziyaratu la na ko adamaden i bɛ ziyaratu min n'o ye bɔɲɔgɔnya ye na k'i bɛ ziyadatu de sɔrɔ na ziyaratu Na. ani ziyadatu na u tɛ kelen ye wolola ziyaratu kɔrɔ ye an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye na mais k'i bɛ ziyaratu sɔrɔ a kɔnɔ Na. wa i bɛ jidi sɔrɔ a kɔnɔ Na. i bɛ jidi sɔrɔ a kɔnɔ limaniya la Na. i bɛ jidi sɔrɔ a kɔnɔ nɔrɔ la Na. i bɛ jidi sɔrɔ a kɔnɔ barika ɲini na Na. i bɛ jidi sɔrɔ a kɔnɔ dugaw fana na sige a ma dan o ma na a ko ziyaratu na n'an b'o min fana kɛ Na. a ko ye jumɛn ye na a ko i bɛ saadatu fana i b'o sɔrɔ a kɔnɔ na saadatu ye fila ye saadatu a darayini na kura kun adamaden na so fila kunnadiya i ka se k'a sɔrɔ Na. walahi nin kɛnɛ ninnu nani siɲɛ kelen b'a to a bɛ sɔrɔ tiɲɛ siga t'a la madama na n'i nana ni dusukun ɲuman ye na nin kɛnɛ ninnu kan na an ka hadisa dɔ bɛ yen na bɛɛ lajɛlen b'a kalan Na. bɛɛ b'a si dɔn Na. o dɔrɔn de bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na nin baara ninnu kɛnɛ kan o ye hadisa jumɛn ye na innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa tiɲɛ baara in de bɛ yan wolola ma na n'i ye fɛn min ŋaniya k'a fɔ k'i bɛ o sɔrɔ Na. walahi ala b'o d'i ma Allahu akbar an bɔra an ka duguw la Na. ka bɔ an ka kabilaw la Na. k'an bɛna faamana yan k'an bɛna dugɔ ɲini o dugɔ n'i y'a ɲini a bɛ sɔrɔ yan madama ni ŋaniya ɲuman b'i la a bɛ sɔrɔ ti ma ka bɛn ni sanga in ma na galmu in ko cogo di a ko wa ya rabbi ya rabbahu na salli ala nabi na wa sallu ala alhadi albashiri muhammadi na وغفر ذنوبي ثم ستر عيوبنا na بجاه النبي الهاشمي محمد amin أيا أهل فامانا كتشينا وبوكجنا na عليكم بحب الهاشمي محمد na وقلمي أبا غير مديه محمد na مدحة رسول الله غير مفند na وكنت أحب الهاشمي محمدا na وكنت أحب الهاشمي محمدا na ومذ كنت زرا في مشيئات ربنا tiɲɛ ومذ كنت na زرا في مشيئات ربنا ولو صوروني في الحقيقة لم يروا tiɲɛ ولو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى ذات محبوب به نتجدد na ولو لمؤوني في البدايات لم يروا na
سوى شخص مفضول به نتصدد نعم صلاة وتسليم على ذات أحمد نعم وكل صحاب ثم آل محمد نعم جترو alni adana ni ma an karamogo minnu bɛ kɛnɛ ka olu wasara نعم an ko nazmu in kɔnɔna na an bɛ betu kelen dɔrɔn de ta نعم ni ka o kɔrɔ fɔ نعم yafamanakaw نعم ani a lamini نعم sabu famanakaw de sababu kama an sera jamana in na yan nin waati in na سياتولا ani kacɛnakaw نعم ani a lamini نعم ani bugujanakaw نعم komi hakili tora olu fila olu saba de la nin waati in na نعم ani a lamini نعم alaykum bi hubbil hashimiyyi muhammadi نعم mba aw ma نعم ni hashimi kange kanui أولا min dɔgɔ ko muhammadu rasulullah صلى الله عليه وسلم wato wati na aw ni sɔdiyara na an ɲa farahala ngo an bi alakira tandu ngo an bi cɛw tandu waati mina wa galami aba ghayra madihi muhammadi ne ka galmu bana a tɛ se ka mɔgɔ si tandu ni alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam سليم galmu in yɛrɛ de kɛra rebelle ka muruti a tɛ maa si tandu ni alakira tɛ a bɛ ka kuma i faamu نعم ne k'i ka karamɔgɔ i ka karamɔgɔ ye jini ye نعم a bɔra min نعم min nɔrɔ min b'a la ni nɔrɔ in bɔra min نعم min muhammadu rasulullah o kumana i ka karamɔgɔ tandu la o de kama n ye sufiya kuma dɔ fɔ a bɛ se ka ɲɛ dɔw k'a faamu a bɛ se ka ɲɛ dɔw kana faamu نعم n ko walaw sawwaruni fil hakikati lam yaraw نعم n'aw kun sigira ka ne lajɛ hakika yɛrɛ kɔnɔna na نعم a kun tɛ ne ye o الله أكبر a bɛ min ye siwa shaksi mahabubin siwa shaksi mahabubin bihi natajamma'u aw bihi natajaddadu waati wɛrɛ an n'o kɔrɔ fɔ aw ye أولا dogolen tɛ نعم wajuli kɛra wajuli dafara نعم k'a daminɛ an karamɔgɔ fɔlɔ min ye walanda di n'o ye usaye ɲamacimu ye نعم k'a ta o la ka n'a bila sisan na نعم ni ala ko kɔni don نعم bɛɛ y'i ka tata sɔrɔ جيت nka n'i ye ɲuman fara ɲuman kan نعم a bɛ ɲa ka taa fɛ سياتولا nin kɛnɛ in a jinɛ silamɛw ka ca ka tɛmɛ adamadenw kan نعم a mɛlɛkɛw ka ca ka tɛmɛ adamadenw kan والله يوجين san caman an b'a ɲini ala fɛ ko ala ka san wɛrɛ jira an na ala sɔnna ka fɔnisiriya ka salon ta jaabi k'an sigi ɲinan kɛnɛ kan an bɛ kɛnɛ min kan famana نعم mali bɛɛ bɛ yan su in na diɲɛ bɛɛ bɛ yan su in na نعم ولبالي nin kɛnɛ in ye kɛnɛba ye نعم nin ye jɔnni ka bonya ye نعم an ti ɲina sababu kɔ dɛ نعم an ka cɛkɔrɔba sanuman in نعم an ka cɛkɔrɔba ɲuman نعم cɛkɔrɔba jogo ɲuman نعم cɛkɔrɔba min siranna ala ɲɛ نعم cɛkɔrɔba min kɛra ala fɛ نعم ka k'a kira fɛ ka kɛ walidenw fɛ نعم ka walidenw ladon نعم n'o ye ba hamza famanda ye الله أكبر الله أكبر nin y'ale ka kɛnɛ ولا ye إله إلا الله muhamadu rasulullah ولله الحمد nin ma bala an na kabini kunu نعم ala kira fa kɛra hamza ye نعم silamɛya tile la نعم kira yɛrɛ tile la alayhi salam نعم hamza kɛra silamɛw jigi ye نعم ka silamɛw dɛmɛ نعم ka kɛ ala kira jigi ye نعم bi نعم diɲɛ laban na ni ba hamza famana ya n'o kɛra silamɛw jigi ye o نعم ti bala anw na أي a kɛra an dɔma ye نعم hamza min kɛra ala kira jigi ye Na'am. anw ka ba hamza yɛrɛ anw bɛ waso n'a ye نعم k'a fɔ a ye a ye jiri su ɲuman min turu نعم maliyɛnw bɛ sigira a suma kɔrɔ bi an bɛ y'a nafa sɔrɔ bi نعم جيبه n'o ye ba hamza ye نعم an b'a ɲini ala fɛ ala ka si jan d'a ma آمين ala k'a mɛn an kɔrɔ آمين a ka muɲu n'a ka sabali نعم ala k'a to an yɛrɛw ka se k'a ladege آمين ba hamza نعم n'i ye nin jama in lajɛ نعم nin jama sanuman in نعم dɔnnibaaw ka ca dɔnnibaabaw نعم dɔnnibaa minnu kelen kelen bɛ ɲɛda filɛli ye ala bato ye
ala kira y'a fɔ kisi nɛma b'a ma a ko nazaru ila wajihil alimi la amili bi ilmi ibadatun wa amanatun minan nar dɔnniba ɲuman min siranna ala ɲɛ ka baara kɛ n'a ka dɔnni o ɲɛda filɛli ye alabato ye o ɲɔgɔnna kangara min bɛ nin kɛnɛ in kan dugu in na ya su in na a ka ca ala de b'a hakɛ dɔn musoba minnu bɛ kɛnɛ in kan yan furu labatolaw la cɛ bonyamusow la muso sabalilenw na disabirilaw la minnu y'a kɛ ala ye k'a to ala ye o dama min bɛ su in na ala de b'o hakɛ dɔn o bɛɛ sababu sɔrɔla jɔn na an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye n'o ye ba hamza ye an b'a ɲini ala fɛ ba hamza cɛkɔrɔba nin tɛ dugawu kɛ maa si ye ko a dugawu bɛ bɛn ni nin y'a fɔ ala ye ala bɛ sɔn jɔn dɔw bɛ ala bolo ala kira y'a fɔ a ko inna lillahi ibadan law aradu arada ko jɔn dɔw bɛ ala fɛ ni ala ye n'u ye min ɲini ala fɛ ko ala bɛ sɔn ba hamza ta ye o cɛbaw dɔ ye n'an y'an ko filɛ nabila nuhu alayhi salatu wa salam don min na ala ko a ma i ka mɔgɔw ma sɔn ni ala ka diinɛ na jogo tiɲɛna tɔɲɔni warala jɛnɛya warala sigiɲɔgɔn dɔrɔ warala galontigɛ warala iribadun warala sinji tigɛra balimanya farala ne alahu taala bɛ n'i ka jamanadenw halaki mɛ n b'o halaki ni ji de nuhu ye nin fɔ a ka mɔgɔ ye ko ji bɛna bɔ gwadingɛ na a k'a dɔn nuhu muso yɛrɛ o de ye son fa kɔlɔn na ka taa bɔn gwadingɛ kɔnɔ ka taa nuhu kunu ko nuhu wuli naya ji dɔ filɛ gwadingɛ na ko nin don wa nuhu ko ɔhɔ nin don a bolila ka taa dugu kɔnɔ a ko ale yɛrɛ bolo de ye ji kɛ gwadingɛ in na nka a k'a dɔn nuhu y'a fɔli min kɛ ko ɔhɔ ko nin don o yɔrɔ bɛɛ ala ko mɛlɛkɛw ma wa nin kun tɛ koyi ne ala tun ma bɔ a fɛ fɔlɔ koyi n ko bɛna a kɛ minɛ nka k'a kɛ bi ta in ye sisan nka kira kumana nuhu ko ɔhɔ ko nin don wa nin don ne ala yɛrɛ ko ten kira kumana ala ko nzɔna nuhu y'a fɔli min kɛ ko nin don wa ne ala n'a kɛ nin ye o kɛra min kɛ mikaela bolibaatɔ tɛmɛna ni ji tiyo dɔ ye k'o bɔgɔti maa si ma hakɛ dɔn a ko la bilen parce que ala ka jɔnba dɔ ko ɔhɔ n b'a dɔn ba hamsata cɛkɔrɔba in ni nin ye ala wele an ye an b'a dɔn a bɛ minɛ su in na an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ barikama don nin kɛnɛ in a dugawu bɛ dugu nafa a bɛ jamana nafa diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi ni dugawu tɛ a ma nɔgɔn ka nasrul haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إخواني وأخواتي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام بسم الله أسلموا على كابن سوابا آمين آمين كني أنياسي هيرلا يا ربي على كاولي هيرلا آمين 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 ka ɲini ala fɛ maa o maa bɛ yan ala k'an bɛɛ lajɛlen jurumu yafa amin maa o maa bɔra ka so ka na ziyara kɛyɔrɔ in na haminanko min b'a na fitini n'a belebelew ya rabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amin an b'a ɲini ala fɛ ala min ye kɔrɔna jigi k'a tanga ya rabi ya rabbal alamina ala m'an dangana amin sababu ɲuman bi ala bolo ala m'a bilala ma ya rabbi ya rabbal alamina sababu juguma ala m'an kisira ma an ka cɛkɔrɔbaw ala m'u mɛnna an kɔrɔ musokɔrɔba minnu bɛ ya rabbi ala m'u mɛnna an kɔrɔ an karamɔgɔ minnu b'an ɲɛ diinɛ na k'a ɲini ala fɛ ya rabbi sini kɛnɛya ala m'a dira u ma sini kɛnɛya ala m'a dira n'u ma ala min ye kɔrɔna jigi k'a tanga ya rabbi ala ma n'u tangana ala ma n'u kisira ala ka barika don an na ka barika don an kɔ la ka barika don an ɲɛ na ala kira barika kosɔn salli ala muhammadin an bɛ ala tanu ka ala barikada salo ni kɛnɛ kelen in kan an ye dugawu kɛ ala san wɛrɛ jira an na ala sɔnna a ye ɲinan jira an na an farala ɲɔgɔn kan ka na ziyara kɛ an ka musokɔrɔba ka ziyara ziyara in sigili sabu b'a la wajalna kulla shay'in sababan ni kɛnɛ belebeleba min filɛ a sigili sababu ye jɔn ye
aw sigi o sigi san o san di ɲina an ka sababu kɔ cɛ min ye nin dili turu o de an karamɔgɔ ye cɛ min siranna ala ɲɛ k'a yɛrɛ di ala ma n'o ye an karamɔgɔ Sheikh Amadu Bilen Amadu Tarawele ye a ye nin ziyara in a y'a pipiniyɛri turu ka orobinɛ belebeleba 3 kɛ k'a sɔn a bɛɛ bi fara o orobinɛba 3 de kan orobinɛ fɔlɔ juma kɛra ka di ziyara in sɔn e ka don a la ne ka don a la maa wɛrɛ ka don a la min nana bi o ka fara a kan a ye mun di an karamɔgɔ Mama ma karamɔgɔ Amadu Tarawele a ye istighfaru d'a ma n'o ye astaghfiru Allah ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ma kana Allah mu'azzibuhum wa anta fihim ma kana Allah mu'azzibuhum wa hum yastaghfiruna karamɔgɔ Amadu ye nin di karamɔgɔ Mama ma sababu ɲuman da ala khayri kafa'ilihi wa da ala sharri kafa'ilihi aw mana sigiya ka fɛn o fɛn fɔ ka dalayilu kalan ka kuranɛ kalan karamɔgɔ Amadu ɲiyɔrɔ ka bɔ a la ni anw ye sabu ale de ye nin jardin belebeleba in sɔn ale de y'a dili don ka se bi ye hinɛ donba ye bi ye nɛɛma donba ye ka se an karamɔgɔ a n'an ka seko a n'an dajuru minɛbaga ka di alakira ma karamɔgɔ Amadu Tarawele Amadu Rahim والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد أسهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات Ambade usindi kɔfɛ n'Ala Taala tɔgɔ barikama ye ani an sɔlilen kɔ kira bɔ in kan su in na an bɛ fama na yan a balimakɛ don a n'a ka kalanden sɔdiku Yahaya Fane i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na o de kumakan don fama na ziyara kɛnɛ kan ni Ala ka diɲɛ ye an baden su in na sababu ma nɔgɔ su kelen di tilabɔ an wasara n'an karamɔgɔw ye minnu kumana kabi a daminɛ na n'o ye ɲamasunu ye ka na se kumana tɔ bɛɛ ma u ye minnu fɔ kumaw surunyana a nafaw sɔrɔla a sɔrɔbaw fɛ ne ka kuma tɛna jɛnya ne ta ye foli dama ye ani barikada ani sababu min ye n se yan a n'o sababu barikadali sababu ba fila de ye a balimakɛ se yan an karamɔgɔ n'o ye Mama Famanta ye ne y'a dɔn karamɔgɔ de nɔfɛ n karamɔgɔ ka ziyara bɛɛ la a ka mawludu bɛɛ la a ka jɛrɛ bɛɛ la ne ye fama dan dɔ karamɔgɔ Haidara de nɔfɛ a ka du kɔnɔ a ka kɛnɛ bɛɛ kan an jɛra o kɛnɛ de kan ka na se ani bubu ka jɛ ma fɔ ɲina a y'a ɲina an fɛ n'a t'an degun n'a ka ziyara sera an ka a lajɛ ka na a faso la bubu fana y'a gɛlɛya ma ani an karamɔgɔ yɛrɛ a denw min na yan a ka duwatiw caman bi na yan n'o y'a ka wudu karamɔgɔw ye Isa bɔra yan olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka fara bubu ka ɲinini kan ani Famanta ka kanu ko an kana shirifuw jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kan ani kana an ka duwatiw jɔyɔrɔ fa n'o ye Alifa Jalo n'a ka biro ye an nana o sira de kan yan o la an nana an wasara an ma wasa
ko ani mama jɛra an wasara n'a ye ko an y'a bɔkolo ye k'a bɔrɔ ye o de y'an bolo tɔ fa la sabu an y'o fɔ n ko mɔgɔ caman bɛ Bamakɔ miliyariw b'a bolo etasiw b'a bolo nka bɔrɔ t'a la dɛ mama famanda i ni Fane jɛra n ye faso dɔ wallahi bɔrɔ b'i la ne ma ɲaga mama na u ko Ba Hamza ka ɲi ko cɛkɔrɔba kɔnɔnajɛ don wallahi ne y'a seere ye wulada in na baara min kɛra i bɛ fɛn bɛɛ dun ka dinan to fɔ kɔlɔsili ne ni Bubu ni kɔrɔkɛ a n'an ka dinan tɔw an y'an labɛn a n'an jatigikɛ n'o ye numukɛ ye an y'an labɛn ko an bɛ taa an fa in de fo cɛkɔrɔba ye mun fɔ Bubu ye a ko i tun b'a fɔ dɔrɔn i nana ne yɛrɛ bɛ wuli ka t'i fo i jatigila la o ye maabaw jogo ye o de b'an da la ko maaba don anw ti da la ko maaba don ko a bɛ taama ji kan anw ti da la ko maaba don ko a bɛ kɔlɔsi bisi ko a bɛ ji bɔ o ye ne ɲaga cɛkɔrɔba in na a n'a ka yɛrɛ dɔgɔya sigilen filɛ kɔfɛ hali a ti dɔn ko a bɛ yan alihaqaiku daqaiku ko belebelebaw ka misɛn fa ye min ye famana ya den y'o jira na Bamakɔ ka dɔ Buguni na i bɛ taa mama famanda ɲininkali k'a yɛrɛ la siga t'o la ko n'a bɛ bɛn da la i t'a dɔn ayi a ma ta yen siɲɛ a y'a bɔ a bɔyɔrɔ la nin ko in bɛ taa ɲɛ a bɛ ji di Ala bɛ barika don a la Ala tanu ka Ala barikada k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ashrafa nas ya atihara nas ya akrama nas assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an ka foli sanuma o bɛ ka taa nin jamakulu kɔrɔtalen ye ani nin jamakulu barikama in ani nin jamakulu nɔrɔma in diɲɛ ko ko ni jɔn b'a daminɛ i bɛ fɔlɔ ni foli ye fɔlɔ o tuma foli kɔfɛ baara de bɛ sɔrɔ ka kɛ an y'o jogoba in da alakira ba la sallallahu alaihi wa sallam alakira min cira n'a cili kɛra dabɛɛ bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye ni Ala ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin alakira min cili kɛra hinɛ ye ka na dabɛnw ye a ka sana yɛlɛ la ni ka taa bɔ Ala ye ka taa Ala ziyara i b'a fɔ an sigilen ziyara min kɛnɛ kan an ye ziyara in ye alakira Muhammad Mustafa la sallallahu alaihi wa sallam ziyara in bɛ kanu de sindi a bɛ kanu de kofɔ Ala ye alakira kanu ka tɛmɛ dabɛn bɛɛ lajɛlen kan ka alakira kusamandiya ka tɛmɛ dabɛn bɛɛ lajɛlen kan kanu in sera yɔrɔ dɔ la Ala yɛrɛ de ye ziyara demande ni alakira ye sallallahu alaihi wa sallam o kuma an b'a dɔn an sigin tɛ kolankolon kunna an mana kolankolon na an bɛ siratigɛ min kan an nana alakira ka sunna ɲɛnamaya de n'a ka d'an ye an b'a fɔ an nana Ala ka farida yɛrɛ ɲɛnamaya o kuma ziyara yira alakira de la sallallahu alaihi wa sallam tuma min na ni Ala ye alakira kanu ka dɔrɔ d'a ma a ko Muhamadu n bɛ fɛ ka taa i ka taa ziyara o ziyara kɔnɔna na ni alakira tɛ taa cogo dɔn ni Ala yɛrɛ ye taa cogo dira Ala i b'a fɔ dɔnnibaw b'a fɔ an ɲɛna cogo min na ani an b'a dɔn cogo min na alakira ka voyage in kɔnɔ a sera a balima kira tɔw ma a ye Jibrila ye mun fɔ a ye ko Muhamadu gɛrɛ i balimaw la i k'u fo fɔlɔ k'a fɔ e de ka kusa bɛɛ lajɛlen ye dango ni jogo ɲumanya la ayi o dama tɛ koyi hali n'i ka kusa bɛɛ ye e min sera o ma fɔlɔ si mɔgɔw ma i k'u fo i kira tɔw fo
alakira surunyana balimakɛraw la a y'o fo ni foli ko ɲuman ye ni kisi foli ni hinɛ foli ni barika foli ye o ye foli segi alakira ma sallallahu alaihi wasallam ni foli ka ɲuman ye ni barika ni hinɛ ye o tuma n'an sigira an teriw n'an balimaw n'an kanubaw cɛla an b'o fo k'o barikada an b'a fɔ assalamu alaikum ya ashrafa nasi ya akrama nasi ya athara nasi an b'aw fo ni folikan min daminɛ ye kisi a cɛmancɛ ye hinɛ ye a laban ye barika ye o tuma aw foli ko la an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye ziyara ye an k'a dɔn ziyara yɛrɛ kɔrɔ de ye ka ziyadatu ziyara yɛrɛ kɔrɔ ko ziyadatu ziyara de ye jidili ye ni ziyara kɔni kɛra ko jama kafura an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ jidi kɛnɛ de kan i na fɛn dɔ mɛn i ma deli k'u mɛn i na fɛn dɔ ye i ma deli k'u ye i na fɛn dɔ sɔrɔ i ma deli ka fɛn min sɔrɔ o tuma o de ye ziyara ye o ziyara ye n ko kanu siratigɛ de don ala dɔra alakira tele ala ka ziyara la tuma min na n'a y'a kira tɔw fo k'a barika da alakira taara se ala ka alaya tapi ma i b'a fɔ kuranɛ b'a fɔ fa kana qaba qawsayn aw adina dɔw ko a kɛra i b'a fɔ kala n'a tɛfɛ dɔw ko ɲɛ finman ni ɲɛ jɛman alakira sera alaya tapi ma alakira ko k'a bɛ sabara bɔ ka yɛlɛ ala ka tapi kan ala ye alakira ɲininka muhamadu yala sabara in bɔkun de ye mun ye a ko nabilahi musa o kun y'i ka kiraba dɔ ye i ka kira kusamandi dɔ don a ko a bɛ yɛlɛ ni sabara ye tur sinayi kulu kan ala ko musa ma k'a ka sabara bɔkɔ kulu y'i ka yɔrɔ barikama ye yɔrɔ tɛ yen min ka bɔ yan ye yɔrɔ tɛ yan bɔ o tuma ne tɛ se ka yɛlɛ ni sabara ye nin yɔrɔ in na ala ye alakira jaabi sallallahu alaihi wasallam a ko muhamadu anta habiballah ne kanuba yɛlɛ ni sabara ye k'a foroki ni ala ka tapi kan o tuma alakira yɛlɛla ni sabara ye ala ka alaya tapi kan o tuma ziyara daminɛna depi o waati o tuma kokura tɛ an bɛ ka alakira ka suna ɲɛnamaya ka alakira ka farida ɲɛnamaya o ziyara in kɔnɔ alakira b'a lagala a b'a hɔrɔnta b'a fɔ ko ala ye dɔnni saba di alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko dɔnni kelen muhamadu o ye sariya dɔnni ye ni maa min y'u kala i b'o sidɔn o ye sariyatigiw ka dɔnni danni hakɛ ye ni y'u kala i b'o sidɔn a ko dɔnni kelen muhamadu ka n'o fɔ dabɛn ye o ye ne ni e yɛrɛ kira tɛ gindo ye dabɛn wɛrɛ t'u si na ala kira tɛ a ko dɔnni kelen muhamadu mustafa ko o ye ni i yɛrɛ ye cɛ minnu kanu i b'o fɔ olu tulo kɔrɔ olu b'o fɔ dabɛnw ye o ye ala ka cɛbaw ye o ye ala ka waliyubaw ye an b'o fɔ k'o barika da n'an ye silamɛw fo an bɛ sɔli ala kira ka sallallahu alaihi wasallam n'an ko alhamdulilahi rabbil alamin nka su in na an b'a fɔ ko haqa hamdihi kosɛbɛ n'an ko alhamdulilahi rabbil alamin su in na an bɛ se k'a fɔ ko haqa hamdihi ka da ko n'a cogoyaw kan an bɛ kanu in gɛlɛya o tuma na kanu in gɔsɔ an kɛlen ka alakira fo sallallahu alaihi wasallam an tɛ se ka ɲinɛ an ka sɛkaw kɔ n'o ye Sheikh Ahmad Tijani ye n'o ye Qutbul Maktum ye n'o ye Barzakul Ulum ye n'o ye Sahibul Katimiyatul Khatimiyatul Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Tijani maa bɛɛ n'i ka kɔ don anw bɛna kɔ min na ka fa u la o ye Qutbul Maktum ka kɔ ye o ye Barzakul Ulum ka kɔ ye o ye Seyd Ahmad Tijani ye an b'a fɔ k'a barika da k'a kanu an b'a ka kalandenya kɔrɔ o y'an ka siratigɛ fɔlɔfɔlɔ ye Sheikh Ahmad Tijani foli kɔfɛ an b'an ka wasila fo faftah lana abwabal makarim min ye bonya dɛla anw ye n'u ko a ma ko mazal ahlu zamani fi zulmati wa dalali qabla hudur ladina bi ardina fi sudani n'u y'an ka shekho ye n'u ye ɲaro karamɔgɔ ye o de y'anw ka sababu ɲuman ye n'u ye ɲaro karamɔgɔ ye faftah lana abwabal makarim ale de ye bonya dɛla anw ye k'anw bila yele la k'anw ka kanda tigi ye ka se Sheikh Ahmad Tijani ma ka se alakira ma n'u y'a ɲaro karamɔgɔ ye n'u ye sufiya cɛw ye sufiya cɛw b'a dɔn ala dɔ cɛw b'a dɔn arifina cɛw b'a dɔn o ɲaro karamɔgɔ foli kɔfɛ an bɛ foli bila an ka waliyu du kelen kelen bɛɛ ma Mali kɔnɔ o kɔfɛ an b'an ka seko bɛɛ lajɛlen fo an bɛ sirifi du bɛɛ lajɛlen fo an bɛ sirifi bɛɛ lajɛlen fo k'o bɛɛ barika da k'u ka nɔnabila kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan n'a fɔra alakira ko o ye sirifi ko de ye
sirifu tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na fiyewu sirifu de ye kelen ye u k'an ka bonya a finna a jɛra a bɛɛ lajɛlen ye sirifi ye hali ni maa min danbɛ ka taa alakira ma i k'an ka bonya o tuma sirifi bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u barikada ɲɔrɔ tamani bamakɔ bɛrita an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen sirifi bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ min dɔn an bɛ min dɔn an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ tanu ka bɛɛ barikada an bɛ jama naba bɛɛ lajɛlen fo sirifi mun ma jɛra an b'u bɛɛ lajɛlen fo sirifiw ka kalandenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ziyara naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo yarabi u nana hɛrɛ la cogo min na ala k'u segin hɛrɛ la ten an nisɔndiyara nin kɛnɛ in kɔnɔ an wasara nin kɛnɛ in kɔnɔ an suturala nin kɛnɛ in kɔnɔ an jidira nin kɛnɛ in kɔnɔ ala barikara an ye wajili zigini sigi kan min karamɔgɔ ye ko to an dara bɛɛ y'i kɛ baara daminɛ ni hɛrɛ min dira min ma o y'o tora ni kumakan min fɔra min ye o y'o tora ni ala barikada ba ye dɛ nin garamɔgɔ kuli k'a sigi bɛɛ kɔnɔ kelenya kɔnɔ maa si mɛ dimi maa si kɔrɔ a daminɛ fo ka taa bila a laban na maa si mɛ tɔɔrɔ maa si kɔrɔ fo ka taa se a laban ma nin garamɔgɔ kuli fɔlɔlen ɲɔgɔn kɛ ko kɛ ten an b'a dɔn u bɛ bɛɛ min fɔ u da la wallahi a bɛɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka kuma mɛ kɛ dalafɔli ye u ka kuma kɛra a bɛɛ ŋɔnɔ baara u y'o de kɛ mana an bɛ dugawu kɛ maa min donna maa min kasira kɛnɛ in kɔnɔ bɛɛ ka yafa bɛɛ ma maa min sen dara min sen kan bɛɛ ka yafa bɛɛ ma maa min wulila karisa e k'i sigi a nɔ na o bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an y'a dabɔ bonya ni kelenya ni bɛn de kama an m'a dabɔ baasi wɛrɛ si kama walasa ko ka dilan ka ɲɛ an y'a dabɔ o de kama wa ala barikara ala y'a kɛ ten n'ala n'an karamɔgɔ hɔrɔma ye n'ala ni sirifu hɔrɔma ye n'ala n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman hɔrɔma ye an n'a m'an ba kɛ kungo min na n'ala ni o yɛrɛ hɔrɔma ye ala ye ko in bɛɛ tigɛ ko ɲɛ k'a sabati an bolo ka na se fo ni hɛri ma n'a kun ka d'an ye a ka d'an ye ka se fo dugujɛ ma nka sini sɔgɔma baara bɛ yen baara wɛrɛw de bɛ yen sini fo ka taa bila selifana na o de y'a to an bɛna diɲɛ ɲini jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ an ka se ka baara kunjɛ nin kunjɛ cogo in na non dɛ a y'a se kɛ koyi k'a ta su daminɛ fo sisan musow cɛw bɛɛ sigilen don ka lamɛnni kɛ a man di maa si ye wajili kɛ bila nka an kɛn bɛ k'a miiri sini ta la mɔgɔw nana na cogo min na ka na baara daminɛ tan ka tila ka sini ta kɛ ten ka tila ka don mɔbili kɔnɔ ka taa fo bamakɔ cogo kan a sɛgɛn kɛ bon dɛ maa kɛnɛw b'an jɛra banabaatɔw b'an jɛra o sababu de la an bɛna baara in kunjɛ nin kunjɛ cogo la. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن نعمل بالكفر فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تزغ الدنيا هم الأخبار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين إلى الدين صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله. an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma sufɛ baaraw la o de kun ye nin ye ni ala sɔnna ma segin da nata wɛrɛw tilegan fɛ ziyaraw baara bɛɛ lajɛlen tɔ aw n'o sɔrɔ ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka hinɛ an ka musokɔrɔba la ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ alhaji mama famata ale min ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ka duwawu diya n'o y'a bila nin baara in na k'a ɲini ala fɛ ala ka nin n'a ɲɔgɔnna nɔgɔya an kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ye ala ka hinɛ an ka furuw la k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ maa o maa kɛra nin ko sababu ye jamana in kɔnɔna na ala ka se di a kɛbaga bɛɛ lajɛlen ma foli ni waleɲuman dɔw o ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen b'an na wajulu kɛnɛ kɔnɔ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya